بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده آمين. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه آمين. وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين. وكفى أنا فولي بي أمبادي إسلامي بي minnu y'u ka baara bila nin waati in na ka na sigi nin kɛnɛ in kan u sara bɛ ala de bolo n y'a fɔ nin ye kɛnɛ minnu ye barikada kɛnɛ don ala waleɲuman dɔn kɛnɛw don k'a jira an ka kira la min bɛ soronɛli don lahara ko an ma ɲinɛ a ka layidu kɔ a ye layidu min di silamɛw ma ka taa hakili la an y'a fɔ yan sigi tɛmɛnen ninnu na siratul mustaqimi ye min ye an y'a ɲini fana an baden bɛ k'i jija ka durusi a bɛ siratul mustaqimu kɔnɔ ko a ye layidu min ta ala ye ko an ka dafa a bɛ baya layidu 6 la ko ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na an b'a kɛ an filɛ o layidu dafa kɛnɛ dɔ kan kira bi fatu tuma min na a ye silamɛ bɛɛ wele a ko n ba ma a k'a kɛ ala kama a k'a janto n ka denbaya la ne yɛrɛ kama siɲɛ 3 nin bi kitabu minnu na silamɛw bɛnn'a kan ko kuma minnu ti wuli o dɔ ye nin ye n ba ma a y'a janto n ka denbaya la ala kama a y'a janto denbaya la a ka muhamadu kama a ma k'anw ɲɛna nk'anw ye baya kɛ an b'a layidu kɔnɔ ni aw y'a ka baara bila ka na sigi o kɛnɛ kan ala yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ an bɛ tunu ɲɔgɔn na nka an ti tunu ala kɔnɔna karisa sara a bɛ taa di ala de ma layidu taara ala min ye n'i y'a dafa o ala ye i b'a sɔrɔ yen a y'a cɛsiri a fari kana faga a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a janto ni 25 in na kisatigiw kasa birifini birila minnu kan u ka ca o ye dɛ nka n'i ye cɛ kelen da mɔgɔ min ka du kɔnɔ dutigi man ka tɔɔrɔ bilen dɔ kɛra o tuma na alakira ye ni mɔgɔ 5 de ta ale yɛrɛ y'a 5nan ye fatima ali ibn abi talib el hasan wal hussein ani ale yɛrɛ el mustafa alayhi salam a kɛlen ka birifini biri u kan a ko ala ne kira somɔgɔw filɛ o yɔrɔ bɛɛ ala ko a ma a ko n bɛ nɔgɔ bɔ ninnu na n bɛ nɔgɔ bɔ ninnu na n b'u saniya saniya yɛrɛ yɛrɛ la n ye min fɔ ye sisan kira ka kalifa la o ye hadisa de ye hadisaw la tiɲɛw b'a la nkalonw b'a la mɛ nin hadisa in ye mutawatiru de ye kira somɔgɔw kɔlɔsili diɲɛ bɛɛ bɛnn'o kan mɛ an ka hadisa bila an ka don kuranɛ kɔnɔ n y'o fɔ a ye siɲɛ caman aw b'o dɔn bi ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan
ala ko kira ma a fɔ silamɛw ye minnu nan'i ɲininka ko i ka kiraya ye mago ɲɛ k'u ka mun k'i ye a fɔ dɔrɔn u kana foyi k'i ye el mawaddatu fil qurba a fɔ dɔrɔn ko o k'i bɔnnaw kanu u ka k'i bɔnnaw fɛ ko ne yɛrɛ ala bi min ɲini u fɛ o y'o ye la as'alukum alayhi ajran n ti sara foyi ɲini aw fɛ kira ka kiraya la illa al mawaddata fil qurba fo n'a kɛra kira bɔnnaw kanu ye nin ye kuranɛ de ye alors n'aw nana sigi o kɛnɛ kan ala ɲɛ bɛ aw la wa an bɛ segin o ala in de ma a mɛn o mɛn an bɛɛ bɛ segin o ala in de ma a ni ce a y'aw cɛsiri mais comme aw b'o dɔn mɛ an bɛ segin a kan dɔrɔn de alakira sɔlɔ silam k'a somɔgɔw kanu o tɛ k'u tɔgɔ fɔ ka kulo ye ka kira yɛrɛ kanu o tɛ k'a tɔgɔ fɔ n'a fɔra Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam o tɛ e bɛ kira fɛ wa wara ti kira kanu yira kira ko an ka mun kɛ a k'an ka mun to yen kanu banna tɔ bɛɛ nkalon galufin kira ko an ka mun kɛ a ko an ka mun to yen kira kanu bi dɔn yen de i bɛ kira fɛ bi dɔn ye i t'a fɛ bi dɔn ye a ko an ka mun kɛ a ko an ka mun to yen a banna mana kira somɔgɔw kanuni k'a yira kira la fɛn min kɛra a ma kɛ anw ɲɛna i ka denbaya bɛɛ fagara dɔ empoisonné na muru turula dɔw la dɔw gɛnna ka b'u faso kɔnɔ dɔw y'u c'est à dire u ka dɔnsira falen u bɛ dɔnni mankutu min ye u y'a yɛlɛma pour que u ka balo histoire dɔw tɛmɛna lakalili man d'an ye mɔgɔ min t'a faamu a bɛ silamɛya nege bɔ i la mais fo an k'a dɔn an yɛrɛ cɛ la nafigiw bɛ yen cogo min na an k'a dɔn kira cɛ la kira ka sahabaw cɛ la o ɲɔgɔnnaw tun bɛ yen de o ɲɔgɔnnaw tun bɛ yen o de la kira sɛgɛnna kosɛbɛ a bɔnnaw sɛgɛnna u fagara wa empoisonné na u tɔgɔ tun tɛ se ka fɔ mɔgɔ dama min fagar'u la laban yanfan ninnu fɛ n'i ko i b'a maa jate ba yirika de don ba a bɛ ka filimu min lajɛ bi n'o ye Artogorol ye ba Yazidu o y'u ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye fɔ ɲɛfɛ kɔsa in na o mɔdenw olu ye fɛn da kira bɔnnaw kan a ka bon hakili ma i bɛ maa min fa u la ba yirika de don ba yirika pourquoi u ko k'olu ni fanga ka kan mɔgɔ ba yirika de fagar'u la k'olu de ni diinɛ ɲɛmɔgɔya ka kan mais o Artogorol kɛlen ka sira fɛ tuguni u mɔden jan dɔw sɔrɔla ba Yazidi mɔdenw fana na minnu tilala ka kira sallallahu alaihi wasallam k'a bɔnnaw gasi sigi k'u u ka kan ni fɛn o fɛn ye n'o ye hɛrɛ sira ye ka tila k'o k'u ye o bɛɛ sɔrɔla bɔnnaw la n bɛ fɛ k'a fɔ ye kira somɔgɔw sɛgɛnna u sɛgɛnna anw kan k'a yira ala la kira k'a dɔn k'a ma k'anw ɲɛna mais an bɛ kira n'a somɔgɔw fɛ an bɛ ka k'u ladege an seko bɛɛ la cɛw bɛ ka k'u ladege musow bɛ ka k'u ladege ni fɛn jara a tigi bi caya dɛ
mais tasuma kun bɛ yen tuma min na u da dɔnnen kun don wallahi abani o do koyi u da dɔnnen kun don tiɲɛ baduru kɛlɛ don ni kafiriw ni silamɛw nana jɔ kira ko k'a somɔgɔw de ka bɔ o do anw de nana ni kiraya ye ni dekun nana anw de b'a ta Allahu akbar a sɔrɔla ka somɔgɔw cité e ka bɔ e ka bɔ e ka bɔ wallahi a bɛɛ y'a yɛrɛ somɔgɔw ye siga t'o la bani a bɛ Hamza dɔn a bɛ Sedina Ali dɔn o do Ubaidu bɛ yen Ubaidu bun Haris o do a ye ni mɔgɔ saba de bɔ ko aw ka bɔ kosɛbɛ kafiriw y'u ka mɔgɔ saba bɔ kira yɛrɛ y'a ka du kɔnɔ mɔgɔ saba bɔ tiɲɛ abani o don maa wɛrɛ du wɛrɛ den t'o la dɛ ayi o t'o la parce que tasuma bɛ yen wallahi abani mais a diyara min kɛ fɛn caman bɔra a la dɛ wallahi hali bi ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ami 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 mana aw sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo su in na ne mana wajuli kama n nana ka na fara aw kan Allahu akbar tari ala na bɔda dɔ kɛ an ye wallahi ka dugawu kɛ aw ye a bɛ min fɛ ala kira bonya kama ala m'o kɛra an n'aw ye ami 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 an bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ ami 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 an b'a ɲini o ala kelen in fɛ an ka jamana ala k'a kɔlɔsi ami ami ala k'a kɔlɔsi ami ami hadisa ko ne y'a fɔ yan o kɛra mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ ne y'a dara ko n k'o dɔrɔn n'i ti ne ka kasɛti lamɛn de i b'i yɛrɛ sɛgɛn tiɲɛ Haidara wallahi n'i ti kasɛti lamɛn i b'i sɛgɛn kosɛbɛ siga t'o la bani wallahi ko ne ko hadisa dɔ ye kira dɔgɔyali ye u kana ɲinɛ min kɔ ne y'a dara kun bɛ wajuli kɛ n'a ye ka kɔrɔ siga t'o la wallahi isa bina anw y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ dɛ o kɛra bani nabila isa bina ni isa nana a bɛna lɛw fa ani munɛw a bɛna dajali faga nabila isa bina nin kɛ a bɛna nin kɛ ne hakili anw y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ dɛ o kɛra bani wallahi mais tuma min na an y'a ye n ko attention nkalon don c'est faux tiɲɛ Haidara nin ye fɛn dilanlen ye ka don diinɛ kɔnɔ i kɔlɔsi o do wallahi an y'o sɛgɛsɛgɛ k'a dalilu k'an tɛgɛ tuma min na naam an ko silamɛw ma anw de kun ko tan nka an y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ sigei a y'o bila Allahu akbar abani kira laban ye muhamadu ye wa kira wɛrɛ t'a kɔfɛ wallahi kɛnɛ kan Haidara n hakili la an y'o fɔ ye o kɛra ni maa min ko i bɛ ne ka isa nali ta ka na n'o ye bi an tɛ bɛn n'o k'a mɛnna wallahi o kɛra koyi bani wallahi hadisa ko fana na naam ne m'a fɔ maa si ye ko hadisa ye nkalon ye ne m'o fɔ dɛ ayi m'o fɔ wallahi la ayi m'o fɔ ne tɛ se ka a fɔ n'i ko hadisa ye nkalon ye o y'i ka dɔnni de ye siga t'o la mais n bɛ fɛ ka min fɔ ne m'a fɔ maa si ye hadisa tɛ tiɲɛ ye ayi m'o fɔ ne ko nkalon de b'a la tiɲɛ i y'a fɔ tan nkalon de b'a la an k'an k'an kɔlɔsi o nkalon na sigei wallahi i y'a fɔ tan fɛn o fɛn b'a la min b'an ka kira lebu hali n'an kun b'o ka kɔrɔ o k'an ka bila sa tiɲɛ Haidara wallahi o do fɔlɔfɔlɔ kalan kun ye i kalanna min na i b'o de fɔ siga t'o la anw kalanna min na an kun b'o de fɔ o do mɔgɔ wɛrɛ kalanna min na i b'o de fɔ siga t'o la mais ala ye hakili de di tiɲɛ tiɲɛ don i karamɔgɔ y'i kalan nin na mais e yɛrɛ kɛra i kɔrɔbayara i ye hakili sɔrɔ i ye kodɔn sɔrɔ i ye kitabu caman ye i ye kuma caman mɛn mais i karamɔgɔ ka kuma in ani i yɛrɛ ka recherche a ye mun d'i ma tiɲɛ Haidara mais i bɛ fɔlɔ i karamɔgɔ ta de la siga t'o la bani wallahi i bɛ min fɔ mɔgɔw ye o ye i karamɔgɔ ye min fɔ de wallahi mais tiɲɛ faamunen kɔ ni min ni karamɔgɔ ta kɛra kelen ye i bɛ t'o fɛ ni min ni karamɔgɔ ta tɛ kelen ye i y'o min fana dɔn o ye dɔnni dɔ ye kullu idraki ni ilimu tiɲɛ fɛn o fɛn dɔnni k'a faamu k'o ye dɔnni dɔ ye o do Haidara
an nana hadisa de cogoba tiɲɛ ka galo n'a tiɲɛw bɔ ɲɔgɔn na o don bani hadisa yɛrɛ a bɔra mini jeli y'a fɔ ɔhɔn cɛw dɔnnen kɔ karamɔgɔ y'a fɔ k'a y'a mɛn madu fɛ ko daramani y'a fɔ a ye ɔhɔn o cɛw bɛɛ kɛnɛyalen ko o ye wulibali ye ɔhɔn kuma min fɔra sisan naam cɛw dama tɛ hadisa kɛnɛya koyi Ayi. matinu yɛrɛ bɛ hadisa kɛnɛya siga t'o la bani exemple ye min ye sisan ɔhɔn ni maa min ko naam ko ayidara ka karamɔgɔ karisa ɔhɔn k'o y'a fɔ n ye ko ayidara ko tan ɔhɔn a bɛ lajɛ fɔlɔ karamɔgɔ in ni ayidara ye ɲɔgɔn ye wa ɔhɔn u tile bɛnna wa ɔhɔn ko ɔhɔ e ye karamɔgɔkɛ in yɛrɛ don o don an b'a ye ayidara kɛrɛfɛ kosɛbɛ o tumana dalilu dɔ sɔrɔla kosɛbɛ k'a kana sɔsɔ dɛ k'a ni ayidara ye ɲɔgɔn ye walahi dalilu filanan jumɛn ye min na o fɔ an ye mɛ karamɔgɔ yɛrɛ min ko ayidara ye nin fɔ o ɔhɔn karamɔgɔ in aw b'a dɔn cogo di laadiri don wa mɔgɔ tilennen don wa a bɛ siran ala ɲɛ wa ɔhɔn bani o bɛ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'o sɛgɛsɛgɛra Ɔhɔn. u taara sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ siran ala ɲɛ Ɔhɔn. wa laadiri don Naamu. wa danayamɔgɔ don ɔhɔn o t'a ɲɛ dɛ ayi ayidara a bɛ fɔ ko a ye dara ko ci ɔhɔn a bani ko a ko ɔhɔn ko a ye dara ko jurumu tɛ jɛnɛya la alahu akubaru ayidara a bɛ fɔ min kɔni kumana a ye dara ye ɔhɔn wa danaya b'a kan nka a kelen filɛ ka nin min fɔ nin ye ɔhɔn an tɛ nin minɛ tiɲɛ a bani walahi siga tɛ nin na an tɛ nin minɛ ayi tɛ minɛ o de bɛ hadisa la ɔhɔn o caman walahi o caman de bɛ hadisa la siga t'o la o kumana o fɛn minnu bɛ hadisa la ɔhɔn an ko an ka ban olu la naam mɛ an m'a fɔ hadisa tɛ tiɲɛ ayi o ma fɔ walahi hadisa o hadisa bɛ na ɔhɔn ka kira lagosi naam ka kuma cɛjuguw fɔ alakira ma ɔhɔn an ko an ka ban o la ɔhɔn hali n'an kun b'o ka kɔrɔ tiɲɛ hayidara a fɔra tan walahi hayidara o bɛ kɛ o kosɛbɛ kuranɛ kɔnɔ naam dulɔ kun ma haramu ɔhɔn dulɔ bɛ min kosɛbɛ ala ko nka ko n'i y'i min naam ko i k'a to i hakili ka sigi fɔlɔ i ka sɔrɔ ka seli alahu akubaru parce que o min bɛ na ɔhɔn alimami yɛrɛ falen bɛ na naam n'a ko bisimilahi rahmani rahim a bɛ t'i kɛra wala dali la kan alahu akubaru hayidara ala ko tuma na kabini sisan ɔhɔn n'a mina n'a fara ɔhɔn a y'a to a hakili ka sigi a ka sɔrɔ ka seli sigayi alahu akubaru hayidara a fɔra ten Kosɛbɛ. fo a k'a dɔn a bɛ min fɔ ɔhɔn n'i y'a dɔn i bɛ min fɔ tuma min na ɔhɔn ko i ka sɔrɔ ka seli alahu parce que u bɛ kuranɛ aya dɔ ta Ɔhɔn. ala b'a fɔ nin ti bɛn ɔhɔn a falen b'a fɔ o bɛ bɛn alahu akubaru tuma na ala ko n'i mina a to i hakili ka sigi tiɲɛ i ka sɔrɔ ka seli o don hayidara o kɔfɛ Naam. o bɛɛ la a ma haramu fɔlɔ ayi u b'u min walahi silamɛw b'u min Kosɛbɛ. f'u bɛ tile ku walahi mais silamɛw nana invitation dɔ la naam dɔw min na ɔhɔn min ye dan sago Kosɛbɛ. u ye chaise ta ɲɔgɔn fɛ fo ka ɲɔgɔn jogi alahu akubaru tuma na ala y'a fɔ silamɛw ye ko nin fɛn in ɔhɔn a cɛni nɔ ka bɔ a nafa ye tiɲɛ o tuma na bi ɔhɔn n ye min ka aw ma haramu ye alahu akubaru a bani innama alhamru ɔhɔn walmaisaru ɔhɔn wallazlamu ɔhɔn والأنساب والأزلام رجس أها. من عمل الشيطان فاجتنبوه سيجي. لعلكم تفلحون alahu akubaru ألكو إنما الخمر ɔhɔn والميسر o don والأنساب أها. والأزلام أها. رجس naam من عمل الشيطان o don hayidara كواكا دو بيدلو ɔhɔn أني بولي مانغانو أها. أني بولي باو kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen ani sobo ɔhɔn ani sobo kosɛbɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ye haramu ye alahu akubaru ko nɔgɔ don o don a y'a yɔrɔ janya la a y'a yɔrɔ janya walahi sisan de dulɔ haramu na tiɲɛ mana silamɛya bi
fɛn dɔ ye cogo dɔ la kɔfɛ a bɛ yɛlɛmɛ don a la siga t'o la an yɛrɛ fɔlɔla ka fɛn minnu kalan an fɔlɔla k'o de fɔ mɔgɔw o ye don bani mais recherche ni ko ɲɛɲini ka se ka ko fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn jajuguw tun bɛ silamɛya la u bɛ fɛ ka silamɛya bin nka u bɛ ka seli olu ye nkalon caman da alakira la tiɲɛ o kɛra a bani hadisa tun bɛ trafiquer de n y'a fɔ ye o don walahi hadisa ka nkalon tigɛ ko alakira kota ka sɔrɔ a m'a fɔ walahi u tun b'o de kɛ kosɛbɛ k'a di mɔgɔw ma k'u k'u dɛn ka taa don silamɛw ka bibiloteki kɔnɔ alahu akubaru pour que silamɛw k'a fɔ ko alakira y'a fɔ o don a bani n'i ye silamɛ kodɔnna fɛn o fɛn ɲininka min bɛ silamɛya histoire dɔn naam bɛɛ b'o trafiquer cogo dɔn siga t'o la bani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de la ka trafika ninnu minɛ ɔhɔn drogue bɛ f'u ye cogo min na dɛ mɔgɔ natɔ magan jamana kan i ka minɛnw bɛ f'u ye ten de ni hadisa namaralen dɔ t'i kun alahu akubaru a bani o don koyi a ye histoire lajɛ siga t'o la walahi mais malgré tout u sera ka caman don a kɔnɔ walahi bon yan'a ka dɔn yɛrɛ k'a bɛ ka namara ka don a kɔnɔ ɔhɔn o kɔni ye k'a sura a kɔnɔ dama de walahi an ka silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye trafiquant hadisa dɔ minɛ naam u taara ka so f'u ye ka taa hadisa namaralen caman sɔrɔ yen ɔhɔn khalifa ko k'u ka taa faga alahu akubaru a ko saya tɛ foyi tiɲɛ ale ye han a ye hadisa ba hakɛ min namara ɔhɔn n'a sera k'o don ka ban ɔhɔn a ko khalifa ma ko ne ye nin hadisa ba hakɛ in de namara wa n y'a don a ka kitabuw kɔnɔ ka ban alahu akubaru a bani han maa o maa ye dɔ kalan naam i ye nin dɔn siga t'o la hadisa ko sira kan walahi o don koyi o la anw ye hadisa caman fɔ ka kɔrɔ ɔhɔn mais bi an ko u ka bila tiɲɛ alakira tɔgɔ la u ka bila walahi nkalon don tiɲɛ dira mais ani hadisa yɛrɛ ye nkalon ye tɛ kelen ye ayi kelen tiɲɛw bɛ hadisa la a bɛ parce que a bɛ ne kabakoya e ka hadisa bɛɛ kɛ nkalon ye ɔhɔn hadisa de ye ko alakira kota o don bani sallallahu alaihi wasallam o don bani bon n'i ye o bɛɛ kɛ nkalon ye ɔhɔn ko kuranɛ e ye kuranɛ dɔn min ayiwa kuma bɛ yen a bani walahi a ma na e ɲɛna o ayi n ko a fɔra de dɔ fa ko ko kira ko nin y'ala kumakan ye tiɲɛ ayi dira walahi o don dira o de ye hadisa ye o o don walahi kumana tiɲɛw b'a la ɔhɔn mais nkalonfin caman b'a la siga t'o la walahi a caman bɛ yen nkalonfin caman a b'a bɛ la yen walahi dira ala k'a n'aw dɛmɛ ami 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 ne ka kumaw ka gɛlɛn ɔhɔn n ka juma kutuba la naam n da sera kuma dɔ ma mais ne hakili la a bɛ se ka walawala kɛnɛmamɔgɔw de ye mais aw kɔni b'a dɔn siga t'o la walahi ne ko faamaw ka dɔrɔmɛ kelen n k'a fɔɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ ɔhɔn a fɔra minnu ye aw b'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ siga t'o la bani walahi parce que maa o maa ye bonya kɛ ne ye ne y'a lase walahi i y'a lase kɛnɛ kan walahi an ka mawuludiw la n y'a fɔ aw ye dɔw bɛ saga di an ma ɔhɔn dɔw bɛ malo di an ma kosɛbɛ sunkalow fɛ dɔw bɛ na sunkalow di an ma ɔhɔn mawuludiw la fana dɔw bɛ wari di an ma O bɛ kɛ. ne ye nin bɛɛ fɔ yan ka kɔrɔ walahi i y'a fɔ aha ɔhɔn ayiwa o tuma na ni ne ko mun ka dɔrɔmɛ dun Naamu. n y'a fɔ ka da min kan aw kɔni b'o dɔn siga t'o la n'o tɛ ɲuman o ɲuman ya kɛra ne ye n y'a bɛɛ fɔ aw ye walahi i y'a bɛɛ fɔ bani n ko anw tɛ kɛ majɛnw ye ayi mais u bɛ bɔ n yɛrɛ la o kɛ ɔhɔn kuma ninnu tɛ kuma siya kelen ye walahi anw bɛ tagali min k'u fɛ yen ɔhɔn fo mɔgɔw k'a dɔn anw bɛ taa fantanw de kungo la siga t'o la anw tɛ taa dɔrɔmɛ minɛ u bolo walahi kɛnɛ kan walahi i dira mawuludu la ɔhɔn u bɛ ɲumanyaw kan ye ɔhɔn ɲumanya man dɔgɔ dɛ ayi ni maa min ye hali mugan d'i ma ɔhɔn ko nin fara mawuludu kan ɔhɔn a tigi fo kosɛbɛ a ye koɲumanba de kɛ walahi a dira siga t'o la ne y'a fɔ a ye u ye siɲɛ fila kɛ u bɛ miliyɔn fila di ne ma ɔhɔn u b'a bila ka na di yan ko mawuludu dɛmɛ Kosɛbɛ. an ka faamaw walahi 2 miliyɔn o don a bani o kɔfɛ ɔhɔn siɲɛ dɔ la Naamu. u nana 4 miliyɔn di yan ko faamaw ko ten ɔhɔn mɔgɔ de bɛ na n'a ye dɛ faamaw yɛrɛ bolo tɛ dɛ mɔgɔw de bɛ na n'a ye siga t'o la
u nana 4 millions di yan mawuludu dɔ la ko faamaw ko ten mais a san 2 ye nin ye a san 2 ye nin ye ou bien 3 u bɛna ni 5 millions ye ko faamaw ko ten 5 millions 5 millions ne ma maa si ka bonya dogo kabini ala kan da ŋo ma ye hɛrɛ kɛ ne ye an karamɔgɔ kana jɔn ɲuman na hali ni 20 don a tigi remercie anw ti maa ka ɲuman dogo mais anw ma yaala faamaw nɔfɛ k'u ka dɔrɔmɛ d'an ma au contraire an saru b'a seko kɛ an ka faamaw ye kɔni o la ne ka kuma ka gɛlɛn quoi n ka ninnu ta ka segin u kan anw ka kuma ka gɛlɛn kojugu kuma an bɛ ka k'i lamɛn de an ka défaut dɔ sɔrɔ an ka wuli n'a ye mɔgɔ min sigi bɛ k'o kɔnɔ o la i ka kan k'i ka kuma apaiser fɔlɔ apaiser amina an ka masakɛ dɔ tun bɛ yen a bɛ yaala a bɛ to k'a yɛrɛ lafili quoi ka don sugu kɔnɔ ka sugu cogo lajɛ n'a sɔrɔla dekun bɛ yɔrɔ minnu na ou bien ko bɛ cogo min na ani a yɛrɛ ka se ka yaala a b'a yɛrɛ bila laadala finiw na ou bien commerçants ka ye cogo la k'a don sugu kɔnɔ a nana se bitigi dɔ ma bitigi in ye bitigi belebele ye a nana kun don yen mais a ɲɛ tɛ foyi la ngoro i bɛ ngoro kɔni dɔn yɔrɔ mana nɔgɔ ngoro dalen bɛ fan bɛɛ la mais a ɲɛ bɛ tableau dɔ la o tableau bilalen don ngoro dalen don a la cɛkɔrɔba dɔ sigilen bɛ a ye foli kɛ masakɛ ye foli kɛ cɛkɔrɔba y'a laminɛ a ko e bɛ mun feere yan cɛkɔrɔba ko a ma ko kodɔn k'ale bɛ kodɔn de feere yan k'o fana ye mun ye ko n'i m'a lajɛ i t'o si dɔn koyi ko a dɔ bɛ min a ko tableau dɔ bilalen filɛ a ko i bɛ nin tableau ye feere joli a ye da min fɔ a ka bon hakili ma ko nin a b'o fɔ nin fɛn lankolon in na a masakɛ ko a ka dɔ bɔ a la a ko dɔrɔmɛ ti bɔ a la ko n'a b'a san a ka san k'a bila masakɛ y'a bila masakɛ taara mais masakɛ tilala ka segin ka na a ko cɛkɔrɔba n nana fɛn in nɔfɛ kodɔn ye tiɲɛ ye dɛ non u ka maaw bɛ yen u ka maaw bɛ yen an filɛ ala ka lafiya de la ani olu i m'a ye ne kumana yan bɛɛ b'a mɛn sisan kodɔnnaw de sigira ka miiri ka se ka nin kɛ mais ne ni e bɛ dabalijugu kɛ min na ɲɔgɔn na diɲɛ bi wuli a ti jigin anw kɔrɔ inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun ala ko ne faralen bɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw kan mɔgɔ minnu siranna ne ala ɲɛ ne ala faralen b'u kan k'a dɔn u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne ala faralen b'u kan ye nka olu dama tɛ dɛ n faralen bɛ mɔgɔw fana kan el muhsinun n faralen bɛ ɲumankɛla bɛɛ kan ɲumankɛla bɛɛ amin docteur dɔw y'u sigi ka si u ɲɛna k'u muso dalen to k'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini fo ka taa ye ja u bɛ se ka mɔgɔ kɔnɔ fara k'i nugu bɔ k'a labaara ka tila k'a don i bɛ balo u siri u ɲɛna k'u bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ala y'a d'u ma ne ala faralen bɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw kan wa n faralen bɛ ɲumankɛlaw kan ne bɛ to k'o taamasiyɛn fɔ aw ye o an b'a fɔ farajɛ jamana minnu kafiri jamana ameriki ta bɛɛ k'o kafiri jamanaw don kafiriw don kafiriw don dama tɛ dɛ ko bɛ kɛ a ka bon hakili ma
tile gɔndere dere fɛ i tɛmɛntɔ bi kabako y'i ɲɛ na ye Allahu akbar Haidara wallahi cɛ ni muso o don wallahi tile fɛ kɛnɛ kan fana tiɲɛ wallahi mais malgré tout an bɛ ka to ji la de pour que ka taa ye sigay wallahi o bɛ ka kɛ mun na parce que ala ye hɛrɛ k'u ye o don wallahi mais u dun ma da a caman ma da ala la o tiɲɛ i b'a dɔn min don wa O fɔ an ye bani. ɲumanya ani hinɛ wallahi siga t'o la n ko ne bɛ nin kuma in ta ni ka segin parce que dan de t'a la ne bolo siga t'o la fiyewu wallahi a bani chrétien muso ka église kɔrɔ san ɔhɔn a n'a lakɔliso naam ka église yɛlɛmɛ k'a kɛ misiri ye k'a di anw ka silamɛw ma sigay Allahu akbar a bani ɲumanya da tɛ nin ye o don wallahi o don ne yɛrɛ ka du bi dugu min na naam Philadelphie ɔhɔn misiri min bɛ jate i n'a fɔ maliyɛnw ka misiri ɔhɔn an karamɔgɔ yahudiya dɔ de jɔra ni a kuranko n'a fɛn bɛɛ ye Allahu akbar ala kama han yahud Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan a bani ala tɛna hinɛ olu la wallahi a bɛ hinɛ u la hali bagan naam ni ameriki n'i bɛ yen n'i ka mɔbili nana hali ni tɔngɔnɔw bɛ sira tigɛ i bɛ fɛɛrɛ minɛ fɔlɔ siga t'o la wa n'a denw f'a ka ban pewu wallahi a bani hali bagan u y'a bonya tiɲɛ hali bagan wallahi u ye bagan bonya u y'a bonya u y'a bonya ni ala faralen bɛ mɔgɔ kan minnu siranna ni ala ɲɛ ɔhɔn ani minnu k'u bɛ ɲɛni kɛ n wallahi b'u dɛmɛ siga t'o la wallahi a bani elimusiniw ɲumankɛlaw o don o ɲumankɛlaw de sera ka yeelen bɔ an ye tan wallahi o ɲumankɛlaw de an bɛ ka kuma mikoro la tan ɔhɔn o ɲumankɛla kafiriw olu de b'an don u ka bɔrɛ kɔnɔ k'a pan n'an ye ka taa ko an ka taa an ka hiji kɛ ka na tiɲɛ Haidara wallahi o don siga t'o la koyi wallahi a wulitɔ u ti bisimilayi fɔ dɛ ayi prenez les ceintures ɔhɔn wallahi a ye ceinture siri o don wallahi a bani dennin n'a ka minisipu n'i bɛna i lajɛ n'a sɔrɔ i kɛn bɛ ka ceinture siri ka ɲɛ wallahi a bani siga t'a la o don dɛ wallahi o tuma na u bɛ sɔrɔ k'u ka jɔnya jira i la o don Haidara ayiwa ko an kɔni bɛna wuli ala de b'a dɔn min bɛ yen ɔhɔn mɛ hali n'u m'a fɔ ala b'a dɔn naam u b'a fɔ ko jɔn ka baara tɛ dafa tiɲɛ Haidara wallahi avion tɛ wuli diɲɛ kɔnɔ ɔhɔn ni avion tigiw ma n'o fɔ a ye fɔlɔ siga t'o la Haidara k'a fɔ jɔn ka baara tɛ dafa dɛ wallahi an kɔni bɛna wuli ɔhɔn fɛn bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ sanfɛ wallahi nka n'a ɲaamina naam u bɛ forokonin dɔ jira a la ɔhɔn ko n'a ɲaamina a bɛ nin dɔn a bɛɛ ta b'aw kɛrɛfɛ yen Allahu akbar dɔw ta b'u sen kɔrɔ ɔhɔn ko kabini kelen n'a ɲaamina dɔrɔn a bɛ nin dɔn a kan na siga t'o la a b'a ceinture siri tan o don an bɛ avion dayɛlɛ n'a b'a fili ɔhɔn a b'a fɛ sama tan Allahu akbar Haidara la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne t'a filɛ o ɔhɔn Haidara ayi n'u y'a kumaw daminɛ dɔrɔn ne bɛ ɲɛ jɛngɛ ka bɔ yen siga yi a bani Haidara Haidara wallahi ɔhɔn karamɔgɔkɛ a nana naam karamɔgɔkɛ yɔrɔ la ko a nana fɛn in nɔfɛ ɔhɔn karamɔgɔ ko wari b'i bolo a ko ɔhɔn a ko wari sara i k'a ta kosɛbɛ a ko mun don a ko f'i ka wari bɔ fɔlɔ Allahu akbar Haidara hikima ye min ye ɔhɔn n ye nin fɔ ye ka kɔrɔ kosɛbɛ kodɔnnaw de bɛ yen kodɔnnaw wallahi u bɛ yen a bani hali n'i bɛ fɛ ka jago kɛ naam kalan sira mɔgɔ dɔw bɛ yen ɔhɔn n bɛ ka wulibali de f'i ye siga tan t'o la awɔ i bɛ taa o kalan sira mɔgɔw fɛ yen ɔhɔn k'a fɔ n bɛ fɛ ka jago kɛ kosɛbɛ a ye n bilasira ɔhɔn u b'i ɲininka joli b'i bolo kosɛbɛ a 1,000,000 don naam 20,000 bɛ n bolo Ɔhɔn. 1,100,000 bɛ n bolo ɔhɔn ayiwa i kan ka baara min kɛ u b'o ci ka jira i la Allahu a akbar ka ca la n'i taara fɛ ten garisɛgɛ bɛ ala de bolo mɛ u b'i bila sira min kan Ɔhɔn. o ka ɲi siga t'o la bani wallahi informaticien kɔni u bɛ yen wallahi
u bɛ yen bɛɛ b'i ka i kan ka min kɛ n'i sera o tigi ma b'i bilasira hali sisan yɛrɛ ka ansaruw bɛ ka sɛnɛ kɛcogo fɔ mais an t'a f'u ye k'aw wolola k'an sɔrɔ sɛnɛ na non kodɔn de nana wallahi o kɛra abali n'o tɛ u wolola k'an sɔrɔ daba b'an bolo siga t'o la e bɛna anw kala sɛnɛ na ayi anw bɛ kunu kabini fajiri an ka daba b'an kan na wallahi e bɛna anw kala sɛnɛ na ayi non an kala kow yɛlɛmɛna pewu kodɔn nana Tiɲɛ. faamu nana nani ka faamu kura ye wallahi abali siga t'o la idra a bɛ faamu wa kosɛbɛ o kodɔnnaba dɔ tun bɛ yen naam cɛ dɔ nana a ye muso furu a ye den sɔrɔ den kalo 7 ou bien kalo 8 comme ça a y'a den ta ka taa hakimu yɔrɔ la kodɔnnaba in yɔrɔ la kosɛbɛ idra a ko n nana ni n den ye i k'an bilasira n kan k'a lamɔ cogo di n'a bɛ kɛ cɛ ye sini naam idra hakimu ye cɛ 2 furu a ko den wololen kalo 7 kalo 8 e bɛna o lamɔ cogo de ɲini sisan allahu akbar idra cɛ ko hakimu ma ko a kɛra cogo di a ko i sumayara idra sumayara a ko i sumayara dɛ a ko tumana kabini a wolodon wa a ko la kabini a wolodon tɛ dɛ kabini i ma ba ta allahu akbar idra abani wallahi kabini i ma ba ta tiɲɛ n'i mago b'i den ɲɛnɛma na i bɛ ba ɲɛnɛma de ɲini sigai allahu akbar siga tɛ nin na wallahi nin ye hakimu de ka kuma ye dɛ o don amin n t'a dɔn tubabukan bɛ hakimu ye kodɔnna ayiwa saji ni a ko saji ayiwa ko saji idra wallahi tari ma faamu o de don a ko depuis i ma ba furu i kun bɛ na wallahi n'i kun nana ko i bɛ fɛ k'i den lamɔ i kun bɛ na de ka sɔrɔ muso t'i bolo tiɲɛ idra n b'i bilasira muso min den ka kan ka kɛ cɛ ye sini n b'a fɔ i ko muso furu allahu akbar idra bani wallahi ɲɛda in bɛ den ti k'a ye dɛ ayi a bɛɛ tɛ k'a ye dɛ a ɲɛda ni cɛ ka ɲi a jɛlen don non attention abani idra wallahi siga tɛ nin na donc denmisɛnnin caman bɛ yan a kana erreur kɛ dɛ ayi a fa y'a ladi a kana erreur kɛ dɛ siga t'o la idra a kana ɲɛdani filɛ dɛ démarche to yen wallahi gɛrɛ hakimu dɔ la dɛ a k'i bilasira tiɲɛ kana muso furu i kun fɛ k'a ɲɛda ka di n ye dɛ a ɲɛ ɲini sigai allahu akbar hakimu y'o de fɔ a ye a ko i den ye kalo 8 sɔrɔ anw b'e bilasira bilen cogo di ayi o taara ka dan kɛ e kun bɛna den kabini i ma muso furu kosɛbɛ idra an bɛ ba ɲuman jira i la o bɛ den ɲuman wolo wallahi masakɛ ko cɛ ma ko a wari filɛ kosɛbɛ malgré a wari ka ca tableau kɔrɔ de don fɔ ngoro b'a la idra cɛkɔrɔba y'a minɛ ka ngoro furafura ka bɔ a la ka papier fara ka a d'a ma allahu akbar idra a ko nin bɛ mun ye a ko taa n'a ye k'a kalan ka si ni dugu jɛra i kana allahu akbar idra masakɛ taara a kalan foyi t'a la naam ko kana foyi fɔ n'i ma jateminɛ allahu akbar ko yan'i ka kuma jateminɛ yan'i ka kuma abani yan'i k'a kɛ ko yan'i k'a kɛ a jateminɛ allahu akbar idra a ka hikima kuma bɛɛ ye nin de ye a y'o de feere warida caman na tan ko yan'i k'a kɛ a jateminɛ siga t'o la abani wallahi a ko masakɛ ma n bɛ min ɲini i fɛ naam taa nin sebe i k'a dulon i ka da la i k'a dulon i ka kogo la i k'a bila i ka yɔrɔ bɛɛ allahu akbar idra masakɛ ye hikima in sebe k'a bila a ka yɔrɔ bɛɛ jugu ninnu wulila masakɛ nɔfɛ ko f'u k'a fa naam u dɛsɛra allahu akbar a ka coiffeur min bɛna kunkolo labɛn u n'o bɛnn'a kan ka ko bɛɛ tracé o bolo k'a ban o bɛna dɔrɔn k'a fɔ a b'a kun coiffé naam o b'a faga allahu akbar idra o don dɔ o ɲɛ b'a la a sɛbɛnnen don yanni i k'a kɛ a jateminɛ
Haidara. a taara se masakɛ kun kɔfɛyɔrɔ la Naam. a ɲɛ b'a sɛbɛnnen na yanni i k'a kɛ a jateminɛ Allahu akbar. Haidara. cɛ ko masakɛ ma ko kabako bɛ yan dɛ a ko mun a ko walayi ne ni karisaw bɛnna na ko n b'i faa jee y'a dɔn Allahu akbar. Abani. a ko u k'u b'a kɛ tan u k'u b'a kɛ tan ne tun bɛna ɲɛ f'u ye ne tun t'a kɛ koyi Allahu akbar. parce que a filɛ ko yanni i k'a kɛ a jateminɛ Allahu akbar. Haidara. masakɛ kisira Kisira. a ko ale bi kodɔn de feere Wallahi. nin ye tableau kodɔn de ye Sikatola. a bɛɛ bi miliyɔn kelen kelen sara nin tableau in na Haidara. yanni i k'a kɛ Naam. a jateminɛ Tiɲɛ. Haidara. a ye nin to a kɔnɔ dɛ Wallahi. jee Abani. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. wari t'a sɔrɔ o. Ayi. yanni i k'a kɛ a jateminɛ Tiɲɛ. Abani. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Wallahi. Haidara. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. a bɛ faamu O don. ala k'an dɛmɛ Ami, ami, ami. ala ka hɛrɛ k'an ye Ami, ami. ala k'an sago d'a Ami, ma ami. ala k'an bɛɛ laban Ami, ɲɛ ami, ami. an bɛ dugawu kɛ Wallahi, duwawu kɛ Bani. an nisɔndiyara ne yɛrɛ nisɔndiyara Siga t'o la. Wallahi. an bɛ nin waati minnu kɛ yan seereya de don O don. Siga t'a la. nansara Ɔhɔn. an ka diɲɛ ɛriw la Wallahi. an bɛ ala deli ni ɛri ninnu kana jɔ ne taara an na bɔ bolo la Siga yi. Allahu akbar. Billahi la ilaha illa. Wallahi, siga tɛ nin na. Ɔhɔn. mizanu peseyɔrɔ la nin ɛriw b'a la Tiɲɛ. ka na an sigi ka alakira bɔnnaw ka ko ɲɛfɔ Ɔhɔn. mɔgɔw ka kɛ u fɛ k'u kanu Ɔhɔn. ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ Naam. ko nakusu alayka min anba'i rusuli ne bi kiraw ka baro lakali e muhamadu ye linusabit Naam. biha fuadaka Allahu akbar. ayiwa jazakumullah khair Ɔhɔn. tari na i dusukun sabati Tiɲɛ. n bi kiraw ka baro b'u ye de k'i dusukun sabati Wallahi. tumana an bɛ alakira n'a somɔgɔw ka baro bɔ aw ye Ɔhɔn. an dusukun ka sabati Siga t'o la Bani. Wallahi o don. baraji min b'a la dan t'a la Tiɲɛ. parce que layidu min don anw de y'a ta O don. ko ni kira y'an bila baara ɲuman min na kira ko an ka somɔgɔw kanu Ɔhɔn. Wallahi. an filɛ o kɛnɛ de kan An b'o kɛnɛ de kan. mɔ dɔw ka wari b'a la Ɔhɔn. dɔw ka baara b'a la Tiɲɛ. chaise minnu sigira adamaden dɔw de bolo nɔ don Siga t'o la. kɛnɛ min furanna ka ji k'a la Ɔhɔn. adamaden dɔw de y'a kɛ Siga t'o la. lumière ninnu Ɔhɔn. micro dɔw de y'a siri Wallahi. wa na anw taara Ɔhɔn. ka taa n da Naam. dɔw de b'u ka sunɔgɔ to yen ka tila k'a minɛnw cɛ Tiɲɛ. Wallahi o tɛ. bɛɛ sara bi ala de A bolo b'a tigi bolo. Wallahi. ala ka bɛɛ sara hɛrɛ Ami, la ami, ami. ala ka si di Ami, ala ami. ka kɛnɛya di Ami, ami. an y'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi Ami, ami. an y'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi Ami, ami, ami. an kɛrɛfɛ jamanaw ala k'a bɛɛ kɔlɔsi Ami, ami, ami. ala ka diɲɛ kɔlɔsi Ami, ami, ami. ala ka diɲɛ lafiya Ami, ami. ala k'an lafiya an faso Ami, kɔnɔ ami, ami. ala ka bɛn don nin jamana in kɔnɔ Ami. ala ka bɛn don nin jamana in kɔnɔ Ami. ala kira bonya kama Ami, ami. ربنا اتنا في الدنيا حسنه Ami. وفي الاخره حسنه وقنا آمين. عذاب النار آمين. استرنا ونصرنا آمين. واقض حاجاتنا وفرج همنا Ami. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين آمين. صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Haidara. ayiwa ko an k'an ka laada tile n ti fila fara ala kan Ti fila fara Ala kan. n ti fila fara ala kan Ti fila fara Ala kan. n ti suɲɛli kɛ Ti sonyɛli kɛ. n ti jɛnɛya kɛ Ti jɛnɛya kɛ. n ti n den faga Tɛ n den faga. n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo Tɛ kɔrɔ namara kɛ i sen kɔrɔ, n t'a kɛ bolo kɔrɔ. ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Kira Mamadu bila baara ɲɔgɔn na, n b'a kɛ. ala k'a minɛ ala k'an s'a kɔrɔ